awa kuma bi bolo awa me kana kasi numéro ina de parce que nere ye kasi numéro fle foli min bi bolo ibo ken kaja de Monsieur Jamal. Ne bɛ tɛnɛnkɔrɔba fo tɛnɛnkɔrɔba n'o ye tɔnɔ Lasiba ye ne bɛ tɛnɛnkɔrɔba fo ka sɔrɔ i cɛ ka ɲi n'a ye ka tana ɲa ni tana ma bɛɛ fo ne tɛ se ka foyi fɔ Ala k'u sara Ala ka si kɛnɛya d'a ma Ala ka labanko ɲuman d'a ma Ala k'an bɛɛ sɔn o ye sɛbɛ sɛbɛ yɛrɛ de awa kuma ɲɛna merci beaucoup ay tɔnɔ fɔ awa mu DJ naamu yaro ina akadi ya ka cɛ dɔ barika da fulakɛ dɔ don tiɲɛ don u ko ale de ma ko Mumuni Sangare cɛ mumuni bɛ dugu in kɔnɔ yan Mumuni Sangare a sigilen filɛ jinɛtigi Lasi kɛrɛfɛ a ye mumuni tɛgɛ kɔnɔ tan fɔ mana mumuni ma dɛ Mumuni bɛ yan sababu ɲuman o don ko naamu ale de bɔra yan naamu jamana ye cɛ min jokore o de ye jinɛtigi Lase ka na médaille d'or de jinɛtigi Lase ma jinɛtigiw ka ambassadeur a sababu bɔra Mumuni de la a ye tigɛ fɔ sa olu y'u sigi k'a jateminɛ jamana in kɔnɔ yan jɔn ni médaille de ka kan ko jinɛtigi Lase bɛ Bakɔrɔbabugu la a dalen don i t'ale ye TikTok sanfɛ i t'ale ye réseau sanfɛ ko ne bɛ publicité la i t'a ye téléso la i t'a ye radio so la Kajade e ni fɛn ka kan mun tɛ médaille d'or ye ne y'a fɔ e ko médaille ma di e ma n k'a dira e ni nɔfɛ mɔgɔw de ma parce que a dɔw an ye kunnawolo min sɔrɔ an yɛrɛ de b'o dɔn bamananw ko ten kuma la ko ten ko mɔgɔ ti malo i lagalebaga de b'i malo Kajade ne malola anw de malola jeliba nin yɔrɔ la n bɛ gitari fɔ ordinateur de don gitari tɛ n bolo nin yɔrɔ la mɛ DJ Abarika adamaden b'i balo dɔnko de la n'i ye sangarelakaw fɔ moto kura min filɛ Haruna Sangare de y'a san di a kɛ kalo kelen bɔ jamakɔrɔ in dalen don Buguni Banankabugu la k'a barika ne taa yɔrɔ ma ca kuma yɔrɔ ma ca tuguni